Mogodala kane jabi katli yerela. Mogodala kane jabi kadi yerela. Dapale, dapale, dapale. Dapale, dapale, dapale. Dapale, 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 dapale. Moko fade follow ikuma kane. Aye dala kane ta, kakuma kane fo, kadala kane aye. Jay dala kane ta, kakuma kane fo, kadala kane aye. Uzoi dala kane ta, kakuma kane fo, kadala kane aye. Aye dala kane ta, kakuma kane. Ngana. Nam. Nette ga foi famu jawaka kula. Ne klifla tama minke. Jaba kara do magala filidi. Akere ba fonne kuma jaba mi don ko nin toyi. Kele. Sungolota. Aboko chuchuchula. Mota ginolo. Flana. Oui, namu namafi. Nte donke. Nga. Mogo ni konna jama ni fiye. Aka ko chama bi iboyi. Oche. Nanga ko teka na kungulo mine. Dunanga kumanera kungulo mine utogo kilena. Wa, ni korofo fa era fene. Oh. Anduna nko ga chukudi. Ite bashi. Ibeta na keraton mukmanyo. Bashi tala. Nya famyo. Mena. Siri. Nam. Yani. Azira. Oh. Ite bashi na. Kulutu. Nam Siri. Ama beni gade. Nuge mo ge kelen de ga yela afla du bene kala. Siri. Oy mun kala diga kuma. Akoma fori na ko mo flare be kanga. Okay. Asorola. Abe sorola. Abe sorola. Ite bashi. Ini cheni mabo. Babo. Mu kelen de esia. Kaja. Ni esia. Andun bebado. Jine jugu badi. Anti wele kola ni kojugu te. Ne yɛrɛ de bɛ deli. Fa ko ma foyi de kɛ. Ni mɔgɔ kan ka jalaki, anw de kan ka jalaki. Fa ko bɛ ka anw dɛmɛ dɔrɔn de. An b'i deli. Aw k'aw ɲin bɔ nin ne yɛrɛ bɛna fa ko faga. Ni jalo la kuma min na. Ba aw bɛɛ kelen na si la tunu. N'a sɔrɔ bilisi tambaya fɔ ɲɛna cogo min na. N'a ko kɛra ten tɔ aw tɛ nimisa aw ka nin ko kɛta ninnu na. An b'i deli halisa. Sabali.
Sinamuso akala fama yɛrɛ ne ko kamalen min bɛ kungo da in na yan e n'a famana fɛn jugu de kun b'i kɛrɛfɛ i tɛ min dɔn kamalen in tɛ sɔn jamana in jinɛw a finman n'a jɛma si tɛ min bɛ se k'a kɛ bilakoro in wa i t'a dɔn dɛ n'o tɛ i tɛ kulonkɛ la a bɛ yan a bɛ ka anw dɛmɛ k'an dɔgɔmuso ɲini ale dun kun y'i yɛrɛ kɛ nin ɲɔgɔn ma fasɔn ye ne kɛrɛfɛ awɔ kɛ dɔnnibaga o dɔnnibaga dɔnnibaga sɛbɛlama si tɛ sɔn ka dɔnni k'ale a ɲɛ kan a b'a kɛ de i b'a ye n'o tɛ n'i ye e ni kameleni bila yɔrɔ bɛ yɔrɔ la n'i y'aw bila ɲɔgɔn kan i bɛ sɔn ka taa k'a to dɛ sako in dun sako in tɛ baasi ye san ye ale de ta ye hali fɛn min tɛ san ye bɛɛ ye ale de ta ye i bɛ taa so mankan min bɛna wuli dugu in na n'a fiɲɛkolon i tɛ se k'a kunbɛn dɛ o la taa so ka taa so wa depuis ne da la ne mɛ don ko la ko n t'a s'a dan na nin ko kelen ne bɛ nin kɛ ka se fo a dan na ayiwa o tɛ baasi ye mɔgɔ lasɔminɛ o ye jinɛ ye n'i ma taa so nin ko in mana laban ko o ko ma i ka ko la i y'o sɔrɔ i ka kungo kɔnɔ yaala la a ka kɛ ten e dun nana mun ɲini yan fago walima ba mɛ min f'i ɲɛna i k'i hakili t'o la kosɛbɛ Fako ye den min ye a kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ wa nangama don Fako fa n'a ba ka furu o den de ye Fako ye f'i k'a dɔn Fako ba y'i muɲu yaasa Fako de k'a barika sɔrɔ Fako fa taɲara Fako de kama ni m'i kɛcogo dɔn i ta bɛ kɛ ɲaa ye Nana nam i ye kuma o kuma fɔ tiɲɛ don ne de ko n ko n tɛ Fako to yen n bɛ n kale n ka jinɛw la n bɛ n kale n bɔkolo la n bɛ n kale jinɛ boda saba la n bɛ n kale n ka buloda la n ko n t'a to yen wa i k'i ta kɛ a lajɛli ye i k'i ɲibɔ kɛlɛ in na n'o tɛ n b'aw ka bugu jeni o tɛ baasi ye nka an bɛ bamanankan kelen f'i ye an fɛ yen Manden yan sɛgɛ tɛ sɛden ta bamanankan don wa kɔrɔ b'a la i hakili to kuma in na n bɛ min f'i ye o ye Bara n b'a fɛ kan dɛmɛ k'i dɛmɛ i b'a fɔ mun kelen bari hamina ba dɔ de bɛ n na a ye donso ye ko dɔ b'a la n dalila kan gido f'i ye e ye tiɲɛ nka n'a nana fɔ Fako ye ko Fako kan dɛmɛ a bɛna yɛlɛna e dun ye donso ye i ye cɛ ye n b'a fɛ i kan dɛmɛ k'i dɛmɛ i b'a fɔ mun kelen Toni
finma fara jɛma kan mɔgɔkɔrɔbaw ye ne bilasira i mago ma kɛ duni fɛn o fɛn na o bɛɛ dilanni ma kɛ finma kɛ jɛma ye ne bɛ s'o la kɛ jɛma kɛ finma ye ne bɛ s'o la e ka nin kuma in b'a yira n na k'i ye cɛfariba ye wa dɔnni caman de b'i la n b'a fɛ i k'an dɛmɛ k'an maminɛmuso ka kɛ n ta ye e bɛ fɛ ka fɛn min baara fɛn min b'i bolo ka ban e y'o dɔn cogo di ka d'a kan ne taara dugu kɔnɔ i maminɛmuso in a y'a jira n na k'ale ma minɛnen don ne y'a faamu e tun b'a fɛ k'i kungo de fɔ ne ka muso ye o tɛ yan k'e kungo fɔ a ye wa muso wɛrɛ tɛ dugu kɔnɔ ni e muso tɛ wa i bɛ yafa ma bari n b'a fɛ ka fura fana ɲini de la ne ka kelenya ka bon kosɛbɛ nka n b'a ɲini i fɛ i ka muso i ka fɛɛrɛ kɛ pour que a ka kɛ n kelen ta ye n b'a fɔ k'o de ɲini i fɛ cɛ si kana tugu a kɔ i kɔnna ka segin kɔ joona n'o tɛ ne tun bɛ kɔrɔti bɔ e la i kun mun fama k'a sɔrɔ i m'a fura sɔrɔ dɛ e ka yafa ne ma o tɛ baasi ye i bɛ tugu n kɔ n'i ye fɛn min ye o bɛ lakale bɔ n y'a mɛn Antle. Awa. Ah. Ko baasi tɛ. Raste. Mɔgɔ kulo kutu. Baasi foyi tɛ. Baasi tɛ ŋɔni. Baasi foyi tɛ. Se. Kulo kutu. Bilankɔrɔ tɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Ni bilankɔrɔ b'i bolo ɲɛdonna tɛ k'i la. E dun bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ mun na? Jaba ka dunanmuso a ko k'a bɛ na n sɔn fɛn na fɛn min bɛ nafa ni n tila ka mɔgɔ wɛrɛ sɔn ka sɔrɔ dɔ ma bɔ n ta la. O dun ye mun? Dɔɔni. I bɛ maa o maa ye i t'a sɔrɔ dɔba b'a si bolo i bɛ t'a sɔrɔ dɔɔni de b'a bɛɛ bolo. N'i y'a sɔrɔ kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ dɛ. N y'a mɛn. Fɛn min ni ne y'e ye e hinɛ tɛ ne minɛ koyi e makari de bɛ ne minɛ ka sabu kɛ ni bilankɔrɔ b'e bolo e magoɲaci caman bɛ yen a ka ca Ala fɛ o bɛ nɔgɔya. I ye tiɲɛ fɔ n bɛ na ɲɛɲini nka tile fila in na duguba kɔnɔ taga kun bɛ n kan sabula dɛmɛ dɔ bɛ ka na fantanw dɛmɛli kama fo ka taa se lujuratɔw ma a dɛmɛ nafa ka bon nansaraw yɔrɔ ale ni farafinw yɔrɔ ni Ala sɔnna a ma tile fila in na n bɛ taa yen. Baasi tɛ i dalen b'a la kɔni k'i bɛ dɔ sɔrɔ o dɛmɛ na. Awɔ n dalen don a la kosɛbɛ nka n'i ye ta in fɛnɛ dɔ sɔrɔ ka fara a kan o b'a tɔ ni sankɔrɔta. O tɛ baasi ye n na hakili to i la i bɛ sira ɲini fɔlɔ i ka nakɔ don a bɛ ka taa jɛ. Alhamdulilayi a bɛ ka taa dɔɔnin Ala ka tile nɔgɔya.
N bɛ ɲininka I ni Ala cɛla la I delila ka bange kɛ wa? O ye jumɛn ye? N b'a fɛ k'i ɲininka I delila ka wolo kɛ wa? Ayi, ne ma deli ka wolo kɛ. Ti min bɛ woloden n'a ba cɛ I b'o dɔn? N t'a dɔn, nka u b'a fɔ ka gɛlɛya. I kɔni dalen b'a la k'a fɔ k'i bɔra dɔw de la. I ye tiɲɛ fɔ, nka e ka nin kuma in laɲini bɛ jumɛn de nɔfɛ? Ɲɛnɛmaya in na saya bɛ yen I n'a fɔ balo bɛ cogo min na. O kama n bɛ n den kalifa muso bɛɛ la. Sabula n'a tiɲɛna a tiɲɛna an bɛɛ de ye, wa n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de ye. O kama ni mɔgɔ mana jɛ hali sanga kungurunin n bɛ n den kalifa I la. Sabula a fa de y'a nin di yaasa den ka se ka bi sɔrɔ. O kama n b'a ɲini I fɛ I ka den kalifa minɛ I n'a fɔ ne ye e kalifa an ka so cogo min na. N'i ka kuma faamu a ka gɛlɛn. Yarɔ e n'i den cɛla ka gɛlɛn dɛ. Ne ko ne bɛ e ɲininka o den bɛ wagati joli de kɛ ka sɔrɔ a ma na? N'a tora ka taa ka nin taama ninnu na a bɛ waati jan kɛ, nka a ye caman bɔ a ka surafana na. N b'a dɔn a tɛna mɛn nin kɔfɛ bilen. N'i ka kuma faamu ne tun b'a fɛ ka taa n sen na yala aw ka kɔda la n'a tɛ kɛ baasi ye. Dunan bonyanen don. I b'i ka so, ya I ka so ye, wa ni dugu y'i ka dugu ye. Ni min y'i diya o kɛ baasi t'a la. Yala bɛ wulu bɔ kolo kan, t'i sen na yala dɔɔni. I ni ce I ka kumaw la. Jaba. I ye ne ba ye, wa n ka bonya b'i kan. N kun na n'i ɲininka n'a sɔrɔ I ma jɛ sunkalo kɔ I b'o fɔ n ye. Bari ka d'a kan sunkalo tɛ ka fosi diya ne la bilen. I dun b'a dɔn sunkalo ye woro bɔ ne kan wa n kan ka k'a furumuso de wa n ka sini cɛ de don. Ko dɔw bɛ yen olu cɛ man ɲi wa min bɛ cɛko la e b'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn. Baasi tɛ n'i ka kɔrɔfɔ faamuya. N bɛ sira ɲini. K'an bɛ fɔ. E kɔkɛ mun kelen pere la e ni ne tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya dɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka n ko mun kelen pere la an tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya ni waati laban ninnu na. Furu ka di wa furu kuma ka ca. Denmisɛnnin furu a manganta tɛ wa a kuma misɛnnin tɛ ban. Den kelen den fila hakilisigi ani basigi o bɛ na. Den saba den naani bɛn ani kelenya o bɛ na. Nka ne nimisara kosɛbɛ n ye fili dɔ kɛ n tɛ se ka min. Munna ne furuliya? Ayi e furuli tɛ. Ne ye fili min kɛ munna ne bɛ muso filanan ta yanni denmisɛnninw ka kɔrɔbaya. N'o kun kɔra u kun m'u baw dɔn joona. Mankan kun tɛ na wa fɔɲɔgɔn kɔ ninnu kun tɛ kɛ. Den ɲɛ b'a la I bɛ fɛ ka denmisɛnnin ninnu fara I kan I ka muso wɛrɛ ko kɛlɛ de la wa? O dun tɛ kɛ yan. Funɛ f'i k'a dɔn denmisɛnninw olu ye dunan ye masa fila ni ɲɔgɔn cɛla la wa furu jala o ye denw de ye. Kɔkɛ o ye tiɲɛ ye. I ka fɔtaw o n'i ka ko kɛtaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen y'a yira n na k'a fɔ I tɛ muso wɛrɛ fara an kan. An musow filɛ nin ye ni y'anw minɛ ni min ye an bɛ baara kɛ n'o de ye. Kabini don min bɛ n furu mun m'a yira n na k'a fɔ k'i bɛ muso wɛrɛ fara n kan. Ne kun tɛna ɲɛsigi caman kɛ k'o makɔnɔ wa
e y'i pan ne ka ko kɛtaw bɛɛ lajɛlen kunna fo bi ka wuli k'e bɛ muso wɛrɛ furu o tɛ kɛ yan nɔ dɛ. Funɛ ni nin bɛɛ lajɛlen faamu nka ne y'a dɔn k'a fɔ ne de ye fili kɛ wa jalaki ye ne de ta ye a kɛ nɔgɔn. O ye baro bannen ye. Awɔ nin ye bita bannen. Muso wɛrɛ e ka muso wɛrɛ k'o ladon yan.